Je veux dire ma reconnaissance aussi aux parlementaires de la majorité. A bangera marsi kalo tile 16 san 1989 Claire Mart ho de sense sigida la ni mena ke jamanatigi danga mugani worona yi min shi bɛ san 34 na ni a jatilen do inafɔ a ye denmisɛnniya si dan tɛmɛ ka tɛmɛ Laurent Fabius kan min sugandira Matignon san 1984 ka si to san 37 la. Gabriel Attal ye jamanatigi Emmanuel Macron ka kɔkɔrɔdonni sɔrɔ lɛrɛ damadɔ ka kɔn a kelen kɔfɛ k'i sen don u ka wulikajɔw hakilinaw la min bilala sen kan kabiri san 2016 waatiw a kelen kɔfɛ k'i sen bɔ ka bɛrɛbɛrɛli tɔn min bi wele ko parti socialiste ka fan ni k'i sen don ka kɔn san 10 Dominique Strauss-Kahn ale ka fanfɛ a tun sugandira o waati ka kɛ u ka kɛnɛya ministri kɔrɔ Marisol Touraine ale ka kankɔrɔsigi ye tanunika caman de bilala ka taa ni mɔgɔ kofɔlen ma Gabriel Attal n bɛ se ka n jigi da i kan ka fara i ka cɛsiri ni jija kan cogo min na i ka hakilina baaraw olu bɛ se ka ɲɛnamaya i n'a fɔ n ye min kunnafoniya tun lase nin kɛra Faransi jamanatigi Emmanuel Macron ka laseli ye u ka bɔlɔlɔsira X kan o min tun ye Tudor kɔrɔ ye a ka sugandili kunnafoniw dilen kɔfɛ Élysée la a ye min fara a kan a sugandira ka kɛ Haut de Seine o wasaden ye san 2017 o nɔgɔni fɛ ministriya jɔyɔrɔ fana kalifara la san 2018 a kɛra jamana ka ciladen ye min bɛ wele ko secrétaire d'État ministriso kɔnɔ min sigilen don kalanko ani denmisɛnninw ka koɲɛ kunna o waati la Jean-Michel Blanquer sugandira ka si to san 29 na min jatira i n'a fɔ denmisɛnnin cini ka bila Faransi jamana fanga kɔnɔ République san 2020 a sugandira ka kɛ jamana ka kumalasela ye mai kalo san 2022 a sugandilen kɔfɛ ko kura jamanatigi Emmanuel Macron fɛ ka kɛ ministriso ka ciladen kulu min sigilen don jamana ka foroba koɲɛw kunna min ministri ɲɛmɔgɔya tun bɛ Elisabeth Borne ale bolo juillet kalo tɛmɛlen yɛlɛmani nɔgɔmani dɔ senfɛ ka don jamanatigi dankan ka baarakɛla kulu cɛla o de senfɛ a sugandira ka kɛ kalanko ministri ye